Na? Abin ga nyawsiri. Ni Allah sana. Ame fatiyata. Ninga bare namne. Sigatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أسلموا ansigira herela ala ka wuli herela labango nyuma ala ka dama anga jamana ala ka kishi ami dugumina ala ka tanyefe ala ka mbe islamia chemi ala ka deme ala ka anga deme mai islamia che deme mo ala ku deme ala ka anfaroka ala ka anga kebai ala kana nge navigi ala kana buana ala kana naje kira horoma kama sigi yoro ingama ninkalo horoma ingama aw islam jama kulu nyada kama sallallahu mustafa karim sangare tamam sa allo oko aslamo namore shuina ni ala ka je ani ala ka se ani ala ka faga ambi awfaya kabe nazara kalo kle wolovla sa kalo konondona sa bafla anita ni konondo lebele podo kabe ashura kalo noy muharram kalo kabe o kle wolovla ma sigatallah anni so jalebia anfar fonne bia mali jamana kono bani ngo territoire safe mena mara konnana sigatallah dugula mi jabe sigatullah gana ambe agana misri dalaya sigatullah abalma ke na denga na ka kalande anaka garbuke noy ali sangare sigatallah ka wolo ban waya sira koro jadala ka sigi bamako yirimajo kado bugula sigatallah shuina na ala sona obanye koro bele atenda islamu mfe aga puma nunu vamu miminu fo shuina ayu lame sigatallah globala karamo beye chuwe furukiye achama ngoni sigatallah karamo chama ye chuwe fugule achama ngoni bele karamo chama mi larabuka doni ni kangoro fo achama ngoni sigatullah nga wallahi karamo takli sigatallah karamo takli temenyem se ngo karamo de kajanyo na wallahi sigatallah sayyidina liko ko ni chebi mata fo alifa bele ni chebi mata fo ba ay chebi mana yere sigatullah chebe ngena uka bele shuina ka garbuke ba nyekoro noy alaka dine wa farabay asemene ko alala temenyem se ajigi dale ko alaka ni alaka je sigatallah aka dugula bele sajaja shuina miledu mindama atendone ala ndega fla korata le fle safe ika jonge jashile do ali sangare ala islamia che nanzera yordoma ninya fale ka ke galoy ala o dengelempe nyani ni fe kan tache yoroni belaka hala bele temenyem se tena sigatallah islamia che ni fachetere
n'aw kɛra silamɛ o tɛ ne ka waritigi ye n'aw kɛra silamɛ o tɛ ne ka musow cɛya o tɛ ne denw cɛya n'aw kɛra silamɛ o hɛrɛ bɛ aw de kan Bawaden. an ka tulobaw kun ye jɔnni ye aw ka hɛrɛ sɔrɔ ala ko kira ma lakadi jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun fa in tawallaw fa qul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al-azim wani fɔra muhamadu mustafa ma kuranɛ na Tɛmɛɲɛmisɛn. ko hakika la muhamadu ye abudulayi ni aminata den makan ka den ka wolo a fɛ yan sisan mais muhamadu nana aw ma sisan ni ala ka dalilu ye n'a bana a bɛɛ ja adamaden n'a sɔnna k'a kisira muhamadu ye hinɛba ni makariba ye aw muminu ye n'a y'a dɔn ye ani ce n'a m'a dɔn kira jigi d'a mɛ ala fɛ Tɛmɛɲɛmisɛn. an n'a mɛn fɛn min na wajuli tɛ dɛ nka n'a ma ɲɛ ko wajuli bɛ kɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wallahi ne ma n'aw fɛ wajuli kama n nana de ala ka hɛrɛ o min kɛra an ye an balimamuso a n'an jɛɲɔgɔn ayiwa n'o ye madamu fɔnba lela togo la a taara ɲɛda alikaba kan ka hiji kɛ ani madinɛ yɔrɔbaw maka ni madinɛ o tuma ala sɔnna ka nana ɲuman ye an taara sarakati bɔ u faso la n'o ye kɔnfɔn ye an nana foli kɛ aw la jɛbɛ yan u y'a ɲini fɛ ko n ka dɔkuriɲɛ fila fɔ n'o tɛ hali papiye den kelen tɛ n bolo yan nka ne ta bɛ n bolo la anw ta bɛ papiye kalan ye Tɛmɛɲɛmisɛn. jinɛmɔya tɛ kolonfili tɛ dɛ a y'a tulo ma jɔ n b'a dalilu di ka taa kelen kelen n'i ye min fɔ sabu n y'a dɔn mɔgɔ bɛ min dɔn o ka nɔgɔya ma walahi kamalennin min sigi b'a ɲɛkɔrɔ yanni n ka se yan dɛ n ye musow de sigi ka denw sigi ka yafa ɲini fɛ ka saraka bɔ wariw sara n ko ni seginna o don n'i ma segin talahi silamɛya tiɲɛ an mago tɛ dabɛn na moriya t'o la faamaya t'o la hali ni sɛtanɛ ni ye surafana dun ɲɔgɔn fɛ su na n kalenna kuranɛ na n'an sera tiɲɛ ma ne mago t'i ɲɛna la k'i ye morijugu ye ne mago t'i ɲɛna la k'i ye suba ye ne mago t'i ɲɛna la k'i ye dɛsɛgola cɛnikɛla ye hali n'a y'a sɔrɔ ko a tɔgɔ ye di jinɛ sɛtanɛw de bɛ tile fɛ yen n kalenna kuranɛ na silamɛya tiɲɛ n'an sera ma n b'a dasi kun fɔ kogo la ne fa tɛ n ko ne fa cɛ tɛ ne fa ka diinɛ tɛ koyi n ko muhamadu ka diinɛ don ala ko n'an y'a dɔn n'an m'a fɔ a b'a nafara janɛmɛ kɔnɔ n bɛ kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔ min ye silamɛya tiɲɛ dɔn ne m'a fɔ silamɛya tiɲɛ min t'a laban ka diinɛ don ka ban k'a fɔ kafiri janɛmɛden don o tuma an ye min dɔn an t'o fɔ pourquoi a y'an kɔnɔ an k'a fɔ a ma fɔ cɛ tɛ n ko a fɔtɔla kunkolo tɛ suli sabu ne fa cɛ tɛ ni ne ko aw ma yan n ko jɛbɛnkaw a ye suɲɛni dabila o ye hɛrɛ ye jɔnni kan jɛbɛnkaw a bɛ ɲɔgɔn ka baw to yen a bɛ ɲɔgɔn ka sagaw to yen a bɛ ɲɔgɔn ka misiw to yen hɛrɛ de jɔnni kan a yɛrɛ o ni ne ko jɛbɛnkaw a ye fara jɛnɛya la a bɛ ɲɔgɔn ka musow to yen a bɛ ɲɔgɔn denmusow to yen o ye hɛrɛ ye jɔnni kan jɛbɛnkaw o tuma i b'a dɔn o yɔrɔ la ko silamɛya ala ye min fɔ kira ye ko tiɲɛ don nabi rahamati nabi ɲuman hinɛ b'a cira ni diinɛ min ye a tɔgɔ ye silamɛya ale ye diinɛ tɔw da siɲɛ saba o tuma silamɛya yɛrɛ ye mun ye de e dalen kɔfɛ ala la ka sɔn ala la i dalen kɔfɛ kira la ka sɔn kira la ka da mɛlɛkɛ ko la ka sɔn o la ka da kuranɛ la ka sɔn o la ka da lahara ko la ka sɔn o la ka da latigɛ ɲuman ni juguman la ka sɔn o la ko k'i tilen k'i jugu ye ala ko a dabila ala ko a kɛ i ye jinɛmɔrɔ ye i ye tɔrɔbu dɛ i ye kolonifili ye o silamɛya dɔn bɛ ɲɔgɔn na sa alihamudulila an n'an bɛ badiri kɛlɛ don mamadu talo la badiri kɛlɛ ma kɛ ne ɲɛna a ma kɛ e ɲɛna ne m'a fɔ haramu y'a fɔlen mɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an fɛ yan n'an ye tiɲɛ fɔ jɛbɛ yan namara min bɛ yan jafa min bɛ yan suɲɛni min bɛ yan binkali min bɛ yan morijuguya min bɛ yan o de y'an ka badiri kɛlɛ ye o de y'an ka tayifa kɛlɛ ye o de y'an ka mudilifa kɛlɛ ye mɛ badiri kɛlɛ bɛ mun y'a ye mais n'an y'o fɔ ɲɔgɔn ye ni gɛlɛya y'an sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw hakili jigin silamɛya histoire la n ko badiri don nin kɛra kira la pour que an ka kunna an ka gɛlɛya ye mais wajulu banna pewu ko k'a kɛ wa i b'i janto mɔgɔ kana mɔgɔw fɛ i b'a jateminɛ dɔɔnin silamɛya ka jateminɛ k'a ɲɛfɔ o tuma e de ye jɔn ye n'an ko ala ko kira ma muhamadu i ye mɔgɔ de ni mɔgɔ ko daminɛna mɔgɔ ko kɛ i ye mɔgɔ ye n'o banna n'i sigira ala ka mikoro kɔfɛ tabali la kana maa ɲɛfilɛ an ka karamɔgɔw dɛsɛra mɔgɔ ko la jango ala ko a ye kamalen dɔ sɔrɔ a diyara a ye o don a ma diya a ye o kamalen n'a ta fɔ ka taa wa lahara ma garandi n'a kɛra nkalon ye ala n bɛ janaba kɔnɔ
Allah Ali. An ka silamɛya tɛ ko mɔgɔw b'a la ko an donna ho ha ho an ka taa yɛrɛ o t'anw ta ye dɛ anw y'a ɲɛɲini de ala danaya kira danaya ma ɲumanw danaya mansaw danaya kuranɛ danaya limaniya de y'an don dɛsɛ m'an don belebele n'i y'anw sigilen mikoro kɔfɛ dɛsɛ tɛ dɛ k'a dɔn an bɛ se fɛn bɛɛ la aw minnu ka ye jeunes ye k'a bɛ jɛnɛya kɛ aw bɛ se ka muso jumɛn nɛgɛ k'o jɛnɛya k'anw tɛ se k'o nɛgɛ aw bɛ se ka sonyali jumɛn kɛ k'an tɛ se k'o kɛ mais k'o bɛɛ to yen ka tila ka mɔgɔw wele ko k'a dabila k'an dɔn a kɛ kuma ni ja la ɲinɛ ye ne si san 34 ye belebele ala ka dugukolo kan kabini ne san 16 n ye diɲɛ fɛn bɛɛ bila ka ɲɛsin ala ta fɔli ma ɔ n selen aw fɛ yan k'a sera jɛbɛ ko dɔ bɛ yen k'o bɛ maaw faga k'o bɛ silamɛya yɔrɔ dɔ bila n tɛ belebele tɛmɛ ɲɛmisɛn Azam ni Ali ne fa ka nin faamu sigatala ne faamuna aha kamalen ni tɛpɛrɛ ni ye dɛ nin y'a bɛɛ sigilen koyi sigatala nka a bɛ min fɔ o wulibalen dɛ tiɲɛ kɔni o tiɲɛ de ka gɛlɛn o gɛlɛman in ne kan ka fɔ anw fɛ Banikɔya sigatala Banikɔkaw an ka dugu tɛ taa ɲɛfɛ k'an dɔ ta dɛ hasidiya tɛ dugu jɔ fadenya tɛ dugu jɔ mori juguya ni maa fa o tɛ dugu jɔ i mana taa dugu o dugu la mori kafiri jugu dɔ bɛ yen tagitagi ya disu sama kana ya yɛlɛ min ta cɛ haraka bakɔrɔbilen sɛbilen a dɔ nɛgɛwala la a dɔ ziraju la a dɔ sɛfan kɔnɔ o dɔ kaburu la n'olu bi yan an ka dabalijugukɛlaw n'a bɛ fɛ a ka tigɛ an ka dabalijugukɛlaw n'a ka moriw la ne tɔgɔ ye Aliyu n ba tɔgɔ ye Hawa ne fa tɔgɔ ye Daramani ni ne sira a ka dugu la a ka dabalijugukɛla bɛɛ tout mort ayiwa tɛmɛ ɲɛmisɛn attendez suba ko ma kɛ tiɲɛ jamaba in na dɔw tɛna kɛ yan n tɔgɔ ye Ali Badra Ali n tɔgɔ ye Ali Sangare aw siran yɔrɔ ni ne siranna n kan ka faga de walahi c'est-à-dire n bɛ nin fɔ tuma min o b'a sɔrɔ ne n jɛnɛ fɛn dɔ bɛ ne ni n ka micro cɛ e ɲɛ t'o la koyi i b'a dɔn min ye ne kaburu ne ɲɛ bɛ n kaburu la mètre 2 a ka ni micro cɛ mais ne ni micro yɛrɛ cɛ bolokuru tɛ se ka don yen mais ne ɲɛ bɛ n kaburu de la yen walahi ɲɛ tɛ foyi la n'an sigira tabali kunna dɔrɔn kunkolo bɛ tiɲɛ hakili bɛ ɲaami n tɛ foyi ye bilen ni lahara bolofarancɛ ninnu tɛ sisan an ɲɛ b'o la sisan lahara kari kɔnɔnaw n'a sira fara min tɛmɛ ɲɛmisɛn attendez n bɛ fɛ a ka nin faamu wa faamuna parti politique mana n'an ye yan an nana n'a ma ɲɛ ko an kɔni nana sigi ala ka soda la ɛlɛmasi jini misiri a tuma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ ɛri kelen b'a bolo n'o dafara an bɛ sunu ta yen bila yen ni ɛri kelen dafara a bɛ an gɔri an b'a bila yen ɔ su in na n kun b'a fɛ ka yɔrɔnin d'a ma yan'an ka baara daminɛ parce que minnu bɛ se minnu na bɛɛ k'i ka kɛta kɛ n bɛ tila ka kuma min kɛ k'a kunjɛ a ka baarijugukɛlaw n'a ka dabalijugutigiw ala n tɛgɛ filɛ sanfɛ e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala ne y'a sɔrɔ sɛbɛnnen kelen bɛ n jala min bɛ ne kisi ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ma ala n y'a ɲini fɛ k'o sɛbɛnnen kelen tiɲɛ ka n bila ɲɛ la belebele sɛbɛnnen kelen Sangare n'a y'a sɔrɔ ko n ye nasi dɔ mun ka na yan n kana wuli fiyewu f'i ka n ta tiɲɛ ala ɲɛ bɛlɛmu tɛ dɛ nka ala ka diinɛ na anw t'a dɔn ko nasi mun b'a la ala ka diinɛ ɲɛfɔli anw t'a dɔn ko sɛbɛnnen bɛ don o la anw mago tɛ morijugu ka dabali la o la n ko Seyidina Aliyu fagara ala ka diinɛ nɔfɛ n ko Umaru sɔgɔra ala ka diinɛ nɔfɛ n ko Usumana fagara diinɛ nɔfɛ Hasanu fagara diinɛ nɔfɛ Useni fagara diinɛ nɔfɛ anw mago bɛ mun na bilen i bɛ se ka bonya n'olu ye ayi Alimami Maliki bugara sugu kɔnɔ san 90 ani san 6 diinɛ nɔfɛ Alimami Abu Hanifa taara kaso la diinɛ nɔfɛ o tuma anw ka silamɛya anw m'a sonyɛ dɛ an y'a ɲɛ dɔn min tɛmɛna an y'a dɔn o bɛɛ donnen kɔfɛ an tilala ka don a la an y'a dɔn tɔɔrɔ b'a la gɛlɛya b'a la n bɛ kangari min da a ka dugu dɔnnibaw n'o ye a kalankɛlaw papiye kalannaw n'i ye min fɔ an bɛ kɛnɛ kan yan ɲɔgɔn kɔfɛ kuma t'a la dɛ walahi n'i ye dɔ fɔ n'o gerere kunkolo ma n'i wulila n'i m'i tɛgɛ kɔrɔta ka ɲininka n k'a jaabi sabu n y'a dɔn n'i wulila n'i ye dɔ wɛrɛ fɔ i ka kɔɲɛ bɛ ala bolo belebele n b'o ɲini a fɛ dɛ n'a ma yɔrɔ min faamu a ye n kɔri n fa cɛ tɛ dɛ ni tɛ se ka k'a ɲɛfɔ walahi mais k'a fɔ a ye min fɔ o don o tɛ tiɲɛ ye dalilu bɛ n bolo yan n'o tɛ tiɲɛ ni dalilu bɛ kɛ n bɛ tabali da la yan fana belebele n'o m'i jadu n bɛ si anw fɛ yan su in na sini sɔgɔma joona n sɔrɔ ɲɛtigila la i ka na n'i ka dalilu ye mais n'i m'o di ni n taara n'i ye dɔ wɛrɛ fɔ i b'a fɔ min ye o bɛ tigɛ i la wa ala bɛ tigɛ i la kira bɛ tigɛ i la i da bɛ tigɛ i yɛrɛ la belebele su in na ka d'a fɛ an kɛ ala ka mɛlɛkɛw nisɔndiyalen don
ko kuma min fo mani banu abe kan fo ba jene ko je damu ni je giri ko wallahi ni yawni mawye mayala iba fo kamalani ko nde manyana mai fa mo nga dine mandeke nyakumu ni kasola ha nga dine ko dine e jogoni damen la dire ni keleye me o ma fo ku ga kulenga dabla o ma fo ku ga yele dabla o ma fo ku ga mugaya dabla Belebele. Tamanyam sen. no doko fe na nyo dro tabale ko fe ay be fili kamala nema woni ni mini fo shuina kasno ga fe wallahi ni su gora mo dugu kelena ko ko bel baye Sikatallah. ntete hasbu mo dugu la Che. hasbu Aywa. mo kene Sikatallah. ni yesu wala amano ko mare Oh, padrani sajaja. ami nyondo ko me ni buga ni fo nata ami nyondo nu be anu be sekula ami nyondo Sikatallah. ali sare mangado ni anna toy Belebele. Sangare. shuina alhamdulillah talma ga erge reka do wandaro mina fe nam ne ro mina wu ngana na feza Amadoni fara. na fe ko ga dola re Amadoni fara. suro amma wajulla shuina amala siniju amala fado fe ko era ko man ko kusure adon don bi fe na fe la ro non zara do mo fo ko ya ko do afa ko ko man ni shi tro ko abi abuka kuma mo fo ma bi ni fo ka shi tro ma na sorla ko be se ga ne fa ne ba ko dugu soro ha Ayi. bon no be se sa ko ma o taw de bi se ni dugu taw we mi sha fa shuna ni ngulo ni mi wata ni mo wallahi Belebele. dolu tibulo Tamanyam sen. dolu Atende. ay o dolu te murubulo mori shi ne la sabara sengele billahi je mori dugu be contre clini tete ko o sege Belebele. Atende. ngone nana kamani dallude dallu ben daga kono ni sona odo ni ma so mi malo benya Belebele. ami wajul la kuma mi teme yorone do ka nete ne nyebi la e nyebe ne la ne no beti Sikatallah. Tamanyam ami sen. nyondo Sangare. shuna ni so jale ba fe amora convent Sikatullah. ni ambalma ke nangoro ke do no el haj Drissa Fomba Sikatallah. ana ambalma ke ya Fomba ka fara ambalma ke seni ko neka Sikatallah. am far la nyonga kana nanga seede kana ira afasula Sikatallah. atara nyira yoruba mununga ka islamia bato jose duruna bua kana alhamdulillah kana folike fasula kana duoke anga nyonye Che. olu de ya nyini fe ko ande dokuren fla fo ongo tuma ala ka dine do ni angor yoro Che. akanga ke kumulo la Sikatallah. nyina na ko kanga ke liburu do me kumulo fe ni ma nyina kumulo ko imanga nyina ko Sikatallah. ngo bashi tala aya nyef wajuli masaga shuda achuna mi yafanye ni befe wala Sikatullah. akuma nama yakanya ndoro keneka anga to ande ka chedo fo nyonye Che. anga dugutigi ambufu Sikatallah. ku barkada Che. ku wala ni mando uni che am bismillah la dugu ina ya Sikatallah. ka dugu ku ye ka ni ofe dugu marali ni che ani ladriya ala ka bare no ya Amin. dugutigi tagagala la harade ne bitani fe donu fulo Aywa. na more angal mami biya mafu Sikatullah. ka barkada ka wala ni mando Che. ka dugu ka aya ye dugu ya kana dew na modo na me anga fuli baye Sikatallah. ami dugu ka Che. islamo nyokuya ka galade Sikatullah. ngande bitadoni na more anga soro president mafu Sikatallah. ka barkada ka wala ni mando islamia nyama ka gele Sikatallah. mitadoni folo Che. na more sa nyemo da ku yengele mi fode Sikatallah. Odi. la hala jodo chekelindi ta jarama kono misiri kono almami ni majjo wallahi Sikatallah. la Aywa. ne ma fo atowadi mena ko woni mawde ala do kullaha almami ti do aljina kono ati do jarama kono fo misiri de bekati tarola Sikatallah. abeka ko ganni do fo Sikatullah. nin dato do jarama kono me ma yara e mo fo ma aga bara ko yimo ko fa e ma kuma ka Allahu Akbar. ne kuma selsa nga mo fa ko yi ne ma fe wala tamabi shaya nga ti shaya Belebele. la hala kiri nyoku yalla de dugu tigi do jarama kono ati do aljina kono fa ga joga dugu de be nyini nga fo
dugu bashuya asaga shuya dugu bagandigu baga mɔgɔw tɔɲɔ kuma ma k'o la dugu forodonba in kuma ma k'o la a dugutigi kuma e bɛ min i bɛ dugudenw de wele juguman dɛ e bɛ gatigi bɛɛ wele bon an y'a ye ni san fila kɔnɔna na an ka forow tigɛ ɲa o y'a yira na ko mɔgɔw bɛ ka baarajugu kɛ forow la fo dɔw ye dɔw minɛ n ko an b'a sigi an ka kuma an bɛ mun kɛ o de ye dugutigi ka hakɛ ye dugu ka tɔɲɔw la mais n'i y'i sigi k'i ka sira t'a la n'i ka sira ma k'a la yɛrɛ lahara i ka sira bɛ y'a la baara ma nɔgɔ dɛ tɛmɛ ɲɛmisɛn n'an bɔra yen an ka karamɔgɔw ayiwa lahara don olu ta ka jugu ni maatɔ bɛɛ ta ye karamɔgɔ n kɛlen na ala la lahara ala kira ba ko sallallahu alaihi wasallam a ko karamɔgɔw de bɛ minɛ lahara jahanama mɛlɛkɛw fɛ k'a nɛgɛyɛlɛ ko don tɛgɛ la karamɔgɔw k'a don sen la karamɔgɔw k'a siri u kan na karamɔgɔ jumɛn karamɔgɔ bɛɛ a ɲuman n'a juguman waliyu ni kutubu ni maa sɛbɛn ni maa ɲuman bɛɛ karamɔgɔya sira kan a mɔri bɛɛ i bɛ siri jahanama sɛnjuru la mɛlɛkɛw b'i tufa kana ka n'i fili ala ɲɛkɔrɔ gɔngɔnɔ bɛɛ ayiwa ala kiraba ko ala b'u siri k'o siri kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko mɔgɔ min bɛ se ka tɔn min don kuranɛ na ka taa alijinɛ kɔnɔ k'o maa ka dɔgɔ o tuma ko mɛlɛkɛw ko siɲɛ kelen k'an k'u siri ka na o tuma n'u sirila ka na ni fɔnni ma kɛ bilen dirɛti habu ayiwa ko fɔnni dirɛti k'an k'u siri siɲɛ kelen ni min ma ɲɛ ko na fɔnni ta fana man diya dɛ ala k'an fɔnni ala b'an fini baara bɛ dɛ o de la ne b'a dɔn ne bɛ siri lahara walayi ala ne sirilen lahara mɛlɛkɛw bolo ni kuranɛ cɛ ne de fɔni cogo ne de t'o o de bila maa ɲɛ ala ka da bɛ si balimaya t'o la teriya t'o la ne kelen ne bɛ sa kuluwo kɔnɔ muso n t'a den da n tɛ sɔn abada k'a dɔn bɛ siri lahara ma a tɛ se ka fɔni ka tila ka to mɔgɔw kɔni tɛ belebele tɛnɛ ɲɛmisɛn misiri tɛntɛn ana ne ye lahara mɛlɛkɛw bolo n siri ne walayi n ka wajuli tɛ n dilan fiyewu n sirilen bɛ na fɔlɔ an b'a kuma fɔ de a bɛ k'aw bɛɛ ɲɛna dɔnnibaw karamɔgɔ e ye min dɔn i ye mun kɛ n'i m'o fɔ i daba ye bilahi i tɛ foyi ala ne ye dakuruɲɛ fila min dɔn ne y'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ kɛnɛ kan nkalon tɛ lahara o ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a fɔ ne i kisi la maa min ka di ye olu filɛ taa n'olu fɛ alijinɛ kɔrɔ karamɔgɔw bɛ kisi ni jama ye bilahi alajabani karamɔgɔ tɔ kelen don bon ne ta kun ye nɛgɛwala ni tɔgɔ di sɛfa kaburu don min fa sinikajɛ furusa haraka n b'a dabila sisan ne ka baara kun y'o ye ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma direct a y'a kɔrɔ jahanama kɔnɔ n'i donna ko waati jolilen k'ale dina fiha o t'o kɔrɔ dɔn fiha k'i bɛ yen de i bɛ yen hali i bɛ yen de i bɛ na o ma fɔ dɛ i bɛ yen de fiha abada i bɛ kudayi hali dandu la i ka kalan ye mun ye bon an ka dugu gɛlɛya ye dɔnnibaw ye dɛ i bɛ kabila o kabila gɛlɛya a bɛɛ ye dɔnnibaw walahi kunfin bɛ se ka mun kɛ a bɛ a tulo bɔ la yan ko faama so man jugu ni kunfin so ye kunfin so ka wari sonyani tɛ tɛmɛ 1000 kɛ quoi faama ninnu bɛ bigi kɛ k'a ŋani 1,800,000 sisan kunfin bɛ se k'o suɲɛ lahara ta tɛ ɲɛnabɔ tɛmɛ ɲɛmisɛn o ye ɲɛmɛla ye mais an ka moriw dun anw fɛ banikɔ yan an ka gɛlɛya ti ban dɔwɛrɛ tɛ mori juguya don dɛsɛko don anw ka baara juguw ma ɲini foyi kama fadenya kɔ min ta cɛ e ka foro ka ɲɛ ɲina k'o ɲɛ san wɛrɛ ne ka moriw ka ɲɛ foro damɔlen kɛnkɔnɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ yan u bɛ suguji pase ɲɔgɔn ma fo b'a kɛ kɔdi ye ko ne ko jaba tɔ ye bolo bɛ yan jaba ko tɛ dɛ walahi o y'u ka dugu dɔw ka kɔdi ye u bɛ suguji minɛ ɲɔgɔn bolo ten bilahi i sigi bɛ b'a kuma bɛɛ k'a ɲɛna k'a ban pewu e kɔni sigi mɛ sa k'i da yɛrɛ i fa fɛ bɛ ka ɲini ka tila k'a k'i kɔnɔ ne ko jaba tɔ ni ye bolo yɛrɛ yan a bɛ kɛ ɲɛna ko jama min yɔrɔ ka kɛ nana ko dɔ ko don walahi ni dɔw ka kɔdi ye dugu dɔw la dumuni an ka dugu dɔw bɛ banikɔ yan i ka dumuni da sigilen ni mɔgɔ tɛmɛna ni kɔrɔ cɛ dɔrɔn i b'a bɔ n'i y'a dun a b'i fa walahi ni den min wolola n'o y'o ye nin ye den dɔwɔrɔma ye u bɛ sin ka fu dolo cɛ n'o mana kɛ sogo ye o mana kɛ jɛnɛya ka wale
n'u y'a ye k'a fɔ ni nin den dɔra jɛbɛnya n bɛna wariba sɔrɔ yan ka kɛ waritigiba ye ka mɔgɔw bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ u bɛ sin k'o baara dɔrɔn k'o a tɔgɔ di k'o senna ta k'o don kɔnɔ yɔrɔ dɔ la k'o bila ka taa diɲɛ fɛ o cɛ de bɛ wolo dɔrɔn ka sin ka mobili ta dɔrɔn ka suɲɛ k'a taara fana a taara Bamakɔ a kibaru ti dɔ wili san mugan kɔ a bɛ saraka bɔ ka ko bɛɛ k'a tina sabu ayiwa n y'a kun ye o sare dɔ fana bɛ yen kun n'o taara tunga fɛ u bɛ na ni wari caman bari u b'o lajɛ u b'o se bɔgɔ ta k'o kɛ buwati min kɔnɔ k'o don kaburu dɔ la yan hali ni avion ko don an ka taa Faransi a tɛ taa a bɛ to yen a tɛ se ka fɛn dilan yan wa a tɛ taa bon an tɔ minnu bɛ yan nɔ an bɛɛ ye maa dabalilen sigilen ye tɛmɛ ɲɛmisɛn ayiwa gɛlɛya ba man ɲi yɛrɛ kabi muso gɛrɛsɛgɛtigi anw fɛ yan ne ani dɔnnibaa bɛnna n'o y'a ye dɔnnibaa jugu ninnu n'o ye kɔnɔbara ye dɔrɔn nin den bɛ sɔn ka kɛ maaba den don a ka b'o yɔrɔ u bɛ kɔrɔti bɔ den la a ba kɔnɔ den la gɛlɛya b'an ka di a tɛntɛn aw denkɛtɔ aw ma se ka kɔrɔti bɔ rebelle nana bi an ka Mali nord la a ma se ka kɔrɔti bɔ olu la Ali anw fɛ yan ni den banna ntɛnɛn tata b'a sɔrɔ a fatura Allahu Akbar musokɔrɔba fɔlɔ min bɛ kɔlɔsi ta zani birimɛ kunkolo la kɛkɛtɛ salamu aleykum Madu ne b'a mɛn ko cɛ nin kɛ kojugu ye ne bolo dɛ ne yɛrɛ y'a sɔrɔ bɛɛ kɛ mɔgɔ ma se sunɔgɔ ye nin den nan de ye kojɔ kɛmɔ dɛ walayi nin den ye kojɔ kɛbaa ye ne mɔgɔ kun ka sa den den malo sa walahi o ye den sɔrɔ duma ye belebele a tɛntɛn ayiwa ko suba tɛ se ka malo dɛ ala yɛrɛ de ye suba sutura ni maa min y'i ko bɛ subaw malo ko i bɛ malo ko ye o tuma ne ko n bɛ subaw malo diɲɛ suba bɛɛ diya ne bɛ den belebele tɛmɛ ɲɛmisɛn tɛntɛn sika t'a la aw kafiru sagasogo banna wa ayi misisogo banna wa sɛw banna mɛ mɔgɔ ɲimi ŋo ye jumɛn ye belebele an ye dɔ fɔ bala o fɔ bala ko ne ko a ɲamandi ko maa bɔ man d'a la ko k'a sogo ka di Allahu Akbar bilayi misiri dɔ la ne ni ka mɔgɔ nana se dugu dɔ la an nana sɔrɔ ne nana sɔrɔ musokɔrɔba de bɛ ka disani b'a la kɔlɔsi b'a bolo la a bɛ ka n ka juru da misiri da la bilayi ka dɔnkili sigi misiri kɔnɔ juru bɛ da la ni maa min bɛ don a b'o juru tufa n'o se n'o bɔra yen dɔrɔn o bɛ taa bana o se b'a dimi o bɛ sɔrɔ ka o tɔfɛ tɛmɛ ɲɛmisɛn ne de taara birile sɔrɔ juru b'a bolo ne ko n ko aw ɲɛ b'a la ko k'u ɲɛ b'a la k'a tɛ foyi la k'a bɛ ka sabara n ko sabara tɛ dɛ a bɛ ka juru da ne nana musokɔrɔba tɛ ne ko kana nin da yan sa ko foyi t'a la dɛ belebele n na mɛla ko de la yan mɔgɔw ka danaya yɔrɔ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ don yen de Ali i dalen kɔfɛ o la a bɛ sɔrɔ k'i dun k'i ba sa u ka ala ko kuma ka jugu ni kiraw tɛ ala y'an latigɛ koyi ala ka kow tɛ tɛmɛ ɲɛmisɛn ala a bɛ ala bolo sa an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la e kelen bɛ ala dɔn n'o ye ayi belebele nasaraw fɛ yen a y'a lajɛ dɛ san bɛɛ san kelen erepu jamana mɔmɛ bɛɛ den salen cayalen ye den duuru ye san bɛɛ jamana kelen tɛ dɛ jamana caman b'a den jamana tan ni kɔ san kelen den cayalen ye den duuru ye a ka tulu ye olu ko den tɛ sa denw bɛ ka sanw fɛ yan anw ko ala don bon an k'a kɛ ala ye o tuma ala bɛ se ka tɔgɔ ɲɛ yan ko dɔ bɛ yen ni den sara a ɲɛ bɛ ɲini a bɛ taa tribunal la muso bɛ ɲininka e mun k'i den la dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininka min ye peseli kɛ kuma e m'a lajɛ wa fo a ɲɛ ka ɲini a ɲɛ ka dɔn n'anw denw bɛ sa komi sɛ ala ka kow don sa ala ka kow don a ma anw kelen de alabatɔla ye danaya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ don yen de n'u donna yen u bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ mɔgɔw la sa k'o bɛɛ kɛ ko ala ko an ka jamana nin taamani ɲɛfɛ dɛ kɔrɔtɛ duman bɛ yan an b'a ci ɲɔgɔn na dɔrɔn dugu dɔ bɛ Kanu yan n bɛ dugu fɔ alimami dɔ bɛ yen alimami a ka baara tɛ foyi mɔgɔ faga ani dɔ de ye mankan dɔ kɛ dɔrɔn n kana fɔ mɔgɔw ɲɛna misiri kɔnɔ ko salamu aleykum bon ko juguman tɛ quoi an bɛna baara dɔ kɛ ko baara in ye tile saba baara ye hali misiri fɛnɛ tɛ taa ko dɔ ka kɛ ɲɛmaa ye sɔn Allahu Akbar tile saba dafalen a nana a ko ni dɔ bɛna ɲɔgɔn na n y'o fa fɔlɔ a bɛ tila ka mɔgɔw sɛgɛn Allahu Akbar alimami n'i ko i tɛ se la quoi a bɛ taa k'i fa o y'a gɛlɛyalen ye o y'a gɛlɛyalen ye
دوغدولا المامي يدتو ادلا كسوارا تغرسون غدتو جمودو في فوق الجمعه ارتم اسلمي والله اتسم ولا تفيد كلا ني كما لا مورد جمعه سلني مغول اي ميغرو مانا مي جمعه بغا سيدرون اي سوارا الله اكبر مغول بغا بو مستري كونو جمعه في جماعه تشامبا اكو مغول ما كاو كندا باسلا azela we ko jele don das la ko mitri kono nga sene sisa ko jele den jama ay bene ni ko bega do sa o to ko ni ngona ko mishu te simo tro mi daga murdi don atara duma fa sele bani ako ko mi mo ko sele ni mo ko sele ngo fa yakite sele ko الله اكبر كرم قدوه mi mo ko sele wal mami de ko mami de kapani الله اكبر kade pour que ka clair ni الله اكبر bon ni nana sugula do ne be triko la ne be sanna parce que on to ka triko nunu do ka to ka nyara bere beni mo pour que sega ko nyedo na ta ni ne mfe aw be gane la اتمنى مسين ay no ma gane be mo no be Tente. ma ne tunne bon ma ne be nyara bere bena ya ko me gere buni do anta kele de ngane be o de ke pour que nga sega fe do soro mi soro ko bele bele oh ne tara sugula sanna do ko almami asisar na makoni ko figa febla be ko figo yin nda ko matsaka kaide almami do buga ne vo mo ko kure do ako kale kala almami ako imanga kaite ne ko febla be ko yin ne bolo ngabla kitabu fula de fone bigita mende ka o ko kumata اوه اتمنى مسين ko koroti duma kane mo fala duma الله اكبر haywa نقول ولا kage jon ngal mami flamo wa misri kono ايه ka korota ni jon ngama misri kono mo ko fala ni mabuga ni jon ngama misri mo ko ni e ka foni mingo gata wata da mani atifa ka ne ri mafa الله اكبر الله tise fale da ki fale ها mani ya kan men fale علنا تاجرو tanyiro tala korre ko tala اتمنى مسين ni ko ga fale ndene اها ala fale ngato la de ay ini katanga fale ngo سكت الله bele bele sabu dallu ngare de ndina meni mbela anima be meni ma ka to ko de الله اكبر سكت الله mali de wotere ban woya mitri wala do to mitri wala la mitri fanya vala ka jene kala ni qur'an ce bele bele mitri kono mitri ban woya بدر علي awanga jamana mu nyamana ye الله اكبر damo zongle jogo mu munde ayo to de bidon kle jogo mu munde samori kle jogo mu munde la di kle fabe mitri o jogo de kika الله اكبر ni o fodro ko cene mo ne ha mo do ya سكت الله ni ne gara do wali am nyo zoro lahara الله اكبر sangare سري anga marata mani nya fede سكت الله ni mi na mi no do lo ka bo do ni o bo fa سكت الله norma gani doni mi ko ni mo so on ve kana o son ni hine de ibu so ni fe note ni o so ni hine o bi fa الله اكبر do mo lo sa kana wi la dola o ka dugula لا kana mori la dugumo la ka malboro ni nyoboro sanga di fandaw toro do ya ka malboro mi ka min fo ya kuma ngolo side wallahi na nya ke klubo fuwe ama ka nyer la de سكت الله ni ani ay dara kuma ba kile na hammi klubo na ngeni tro ama kita wa flamu ni sa sangare do tara ne fi akoro ma no na ko ani ni wona ko ni islam ente chrétien ente dina fuila ko me me kelen vie ko na ko ika do ni bi fe سكت الله ni ngo me ngo muna ko no ko le akoro shi ne idara ni na mo go fe ka do ya c'est-à-dire ale ti dimi me ale be mo go la me mo go bi dimi ka kuma chamo fo me ko ale ni ka intervention na me do che yere la ko ni akali ti do سكت الله kabi wulo la ne ma daga man ne ke idara ne parce que ne yere bolo ne ti mo do jena minga ngane ne ka tuma idara reka bele bele billahi دمو ين mais ne de mangane ni ere mangane سكت الله mais na ma ni ne ti to ko bele bele o ma ka bokire ya on ne ne ko bugo كنا سكت ka kire do gengi ka do fisa ka sula mais anni gari ya idara sura bi clubote سكت bele bele et islamé histoire do Tamaño et zan. je dire na tugodi سكت الله tende seyna malon dara hali be bukata كنا سكت mais ka tayi ko ali gari tsika maga tabati ada jigina abul habidika bele bele ay kire ni ka kire do ya ay kitabu bela je kire ma ni سيدنا مان عمر مان ما سمان ما على قوة تبتي دا أبي لحق وتابع
Ka nani ka doga kurna de jabi. Kasitalo. Mauka o todi o kira Muhammadu mode o tugule ko kira ko kala tsiga magaola enyana. O koro ko e faga jwala jorola. Belebele. Annabi alafe na nyani na toro. Bingara folo mo wala fo nyana ka kala. Sikatala. Ngakuti. Anga kara mo de kanga nani rebe. Neti mo do minga nani malpe jebe ni aidra. Belebele. Na nani ba de ba ne. Sikatala. Mais ne bi kuma aidra nani na mina. Ni kara mo nani ni ma nani dalwe. Ne bi dugo ki. Allahu akbar. Allah ki sara do. Abana. Mais ni ya nani dalu do. No dalu bi se ka kufi agli che. Ni mo dalu ta ko de ira mo wala. Mo che ni fo aidra na. Ndi che to ko fo de. Me che ba do mi ngudu. Mo yi ni fo aidra ma bita. Mais ne ba do mi mi. Ina fa sisa ci kamale do ay dara photo ta ka mechi do akumulo la internetika ka kara mo fa ne ka bande ne a woni telephone na ngonga che ngo alo ako alo ngo ali do ngo ne nyabe ay dara photo la mechi ba akumulo la ne ne mi ka ke dugoro ngando ma nga mechi do na akumulo la photo la montage la e photo ba karefe e do wa ako kalete Allahu akbar. mechedo e ba akoko amaso photo kuno ka photo chama ne photo ta ka photo blama nga ka laje ama kuma ne faiblesse Allahu akbar. mene nana yele wajulila ne ko tarbu islamia ne ko wajulila ngo doy ay dara photo ta ka meshi monda ko la kala goshi o chekele ni wulu geleta ko doy ay dara photo la goshi la me muslimo ni ngana bo atugula ngo Denmark kawye Muhammad Mustafa ke munuma Denmark ya 2007 ka kurisi bo kirala photo la ka bamu do kira chela ka do kira kana bamu chira uye tagala fo ko kira fara ni o mode ni do la goshi ni desene ngo ye dakoro Belebele. Atamam say. no cheka wama chekele ko lame o chetoro le la ado sanet man ko do ma pour que ça ne dimisisa ay ni ndane ka karamo kabi karamo ma da jiye kono akramina Belebele. ay ni kenna magala ay dara la kamala ka Ndo ali clear. ay ni do kenla o make mashila Belebele. hali kiro ay abe neti gani mam me internet ko njaro yele dro igasme karamo doctoral atwodi hijila maga sadola o karamo ko ka kala ne dodo ko jiyori kabo ladige ay ni dane ka o kumaina ay on ni madam aka Belebele. Hayo. mo chene ni ka siyoro la ako billahi ko ne jarani la wolo bafe o ma fakira ma fi ko ga dalu babulu ha mo fo wala ko be ba do ko be kala ati morodo ati fui mais aklala wala kaseti bana habla netina rajula aklala ne klala ga munge ne kirike munga chawle te fana ngo allo angara mo wanche ngo yika wajuli la me internet ga ali sangare fanin ni ka banen ngo bare nyana jija de kana da blafio ngo awama tekle ko na ngo mitune yor la ni don dro mo chi ma wara nyum na pour que ika samaka Belebele. ka do kebe ni nyame no ngaburu e ka do wala Sikatala. Timanyam sa. ni o ka che adani che adani do minna nanna ayamanga ko la ara do mi fa fam voye nyona kiyama do karamo miru nenina nu kulu nene ka me chenga nu yu dade oka umma nene kiyama billahi annani da kurengele ala bi ya fa mami nga ya fa dima no kanga jeni mata hagado Belebele. Obma auti fe karamo ga tani jamagulu chama aljana na Amo fa. karamo bi waso nyona la har toro min nara nga mo fa ami waso nyona mun ngaran la hey mun ngaran la fama bebi tafo ama auti fe karamo ga ma la harawa Ma fa ko. ayatu ka do ya akase mo wala hay do ga karamo ya ga tana ga bare Ala kanad. amin aga tana ga bare ayatu ni la da de Che. karamo ga jene ko kuma fora ne ko ngo muslimi o bi panike aforo ko nabila isa ina mo de o ka boy dara ala ka kiredo Sabr min arab. nga foro ko mara mai jene Yes. o ka boy dara nga foro ko aya ay tore ya zakariya jene ke mari amala o ko ka boy dara ya kumulo tigera o ka boy dara me kana ye ala gadi tiga mawla Allahu akbar. aya to ni la dai Belebele. wa ma bana ni angara de ni mi mo bunya de inni ni wonni ne wudo fara ko kala bolo Sangare. martaba be ala bolo de c'est des police be
policier la dɔw bɛ tile la dɔw bɛ suma na dɔw bɛ kilimu jukɔrɔ a bɛɛ policier u ka saraw man kan tile min bɛ jɔ kunkolo la o kuma policier min bɛ kɛnɛ ma n'a bɛ file fiyɛ policier don min bɛ kilimu jukɔrɔ policier don min bɛ passeports dilan policier don u ka bonyaw man kan ala ka bonya maa b'a la n'i tora k'i tɔɲɔ i sabalilen kɔfɛ k'i muɲu n'i ka mɔgɔw sabalila ala bɛ dɔ fara bonya kan belebele mais ne ko i bɛna Haidara défense ye ala de ye mais ne ko i bɛna défense dɛ fɛn dɔ de bɛna bɔ o kɔnɔ o t'e ka laɲini ye baara bɛ tiɲɛ n ko cɛ ko ne ma cassette in na ko ne a tɔgɔ de n'ale jaabi nin cassette in na n ka nɛni in na ko a bɛ nɛni dɔ da Haidara kan ko kabi ala ka Haidara da ko maa ma min k'a la e ko kɔrɔ dɔn pour que ne y'a jaabi a ka sin Haidara nɛni ko ale de bɛ ka Haidara bila nɛni na a lajɛ a y'a da de ne a ye don min ne tigɛ ne ka mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan n ko a ye hɛrɛ sɔrɔ bi n ko sabu n ko ne nɛnina fan caman fɛ tiɲɛ don mais ka ne nɛni k'a bila réseaux sociaux YouTube sanfɛ k'a bila radio la n'a kɛra bi n ko ale ka gɛlɛya bɛna ban sɔɔni belebele silamɛw ye sabali ala ko ale ko tɛ ala ti jɔ bada fa ka sabali ala ye min ye kiraw bɛɛ fɛ o de sabali karamɔgɔ sabalilen don n'an ka sabali n'an sabalila an b'o bonya sɔrɔ ni wulu kulo la i b'i dade an bɛ karamɔgɔ fo silamɛw n'an bɔra yan an bɛ waati min na n'o ye kalo min saɲalama kalo an tɛ dɔɔnin fɔ sirifiw ma dɛ ala bɛ tu kɔni i b'olu dɔn belebele badrani saɲalama n'o ye asura ye nin kalo ye a tile tan o de ye silamɛw ka saɲalama ye ala ye bonya caman kɛ ka bɛn n'a ye mais tɔɔrɔya dɔw b'a kɔnɔ tiɲɛna n delila k'a fɔ wajuli caman na kira muhamadu mɔden n'o ye alimami useni ye i y'a mɛn tarikuw la k'u y'a faga Karibala a fagara ka bɛn nin kalo in de ma belebele Sɛgina Ahamadu Mawla o yɛrɛ minɛna ka bɛn nin kalo in de ma tile tan an fa adama dara ala fɛ ka bɛn nin kalo in ma Yusufu fililen kɔlɔn kɔnɔ ka taa kasow la a fa Yakuba y'a ye ka bɛn nin kalo in ma tile tan belebele Yunusa jɛgɛ kɛlen k'o kunu jɛgɛ y'o labɔ kɛnɛ ma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ka bɛn nin kalo in ma tile tan bonya caman b'a la mais tɔɔrɔya b'a la belebele o b'a la o tɔɔrɔya min b'a la o de ye aw bɛ tu ka sɛgɛn n'o ka ɲɛni Allahu kiraw ko filani ninnu balolen a ko walahi ne mɔden Useni a kunkolo bɛ tigɛ ka bɛn muharamu kalo tile tan ma belebele k'a sɔrɔ foyi ma kɛ fɔlɔ kaba fitinin a ko a ma Asanu sa ko fura bɛna k'o kɔnɔ mais Asanu muso n kɛlen k'a nɛgɛ n'a ye poison kɛ Asanu kɔnɔ ni Asanu ye dumuni ta k'a dun a ko a ye mun kɛ dumuni na a muso a furumuso jadat bin ashrash belebele a ko ye mun kɛ dumuni na muso sinna k'a fɔ ten ko ni nɛgɛ ka ne janfa ko ne sera k'i fa ko n bɛ di silamɛ ɲɛmaa dɔ ala selila ɲɛmaa dɔ ne ko o dɔ den ka muso ye k'u bɛ nin kɛ o bɛ nin kɛ alimami k'o yɔrɔ n'o ye Asanu ye ko i y'i fa janfa i ye kira janfa i ye ne fa janfa alimami Aliyu wa i ye ala janfa ka furu janfa nka ne t'i malo dɛ cɛ y'i to a kɔnɔbara kan a n'o tigɛra komi Seyidina Ali fatura Hasanu nana fatu ta tɔɔrɔya bonyalen don Alubetu kan mɔgɔw dun bɛ ka Seyidina Ali barolen min na nafigiw kan nbamuru la ni Ala ka kuma ye mɔgɔw bɛ fɛ k'u ta sara den ninnu na silamɛ ɲɛmaa min tun bɛ o don n'o masakɛ min tun bɛ yen o taara ni den ninnu ye Damasi o taara ni Useni ani Asanu denw ani Useni denw ye Damasi tuma min ni Useni kɔrɔbayara ka se Sagajana ni min taara n'a ye n'o nana bana o yɛrɛ nana den wele tile fila walima tile kelen ni kɔ a bɛ ka kuma den fɛ i janto Useni na yɔrɔ ni mɔgɔ yɔrɔ k'i den la n'i bɛ fɛn dɔ di den la min b'i siran ɲɛ ne t'a ti s'o la a ko n den ni ne ye Useni ye silamɛya kira Muhamadu mɔden don silamɛya tigi don ni ne ye Alubetu ye ninnu ye maabaw ye n den silamɛya tigi ye ninnu ye ne kɛra a faama ye nka a tigi ye ninnu ye n den kana to nin ka dimi kɔrɔ dɛ
nde kana to kon kan mine ay kangarda ka kangarda fomer na fanna na fatu dro den na toro heretike Useni la Allahu akbar ka toro da Useni ka toro gelale Useni rakrasa atisega masaka bil anyana gardu be chekra fe ni Useni na wafu ko atibu Allahu akbar Useni eletri sabe khalatri chi masaka ma kutomini Useni be masaka ka dukuna khalatri cha mai sabar ti nyana bli nefe khalatri sabe ka sabe ko kasa Useni be faka sege maga madina no mfaswe ni janana ni ma janara mi ci bule Allah o letri kile ga sorona yo laje ayo bataki yalama o papier fanoni ka jabi so boka iyo korodo kin nege borana nege tayable Allahu akbar papier fotere mi la ke jabi ago Usen e ga magandani mannatani mo bola wa nay jata magana jata mandani mo gutuna Allahu akbar Usen kabini wolola e ko majane Allahu akbar Slamaya nyamari kapu Usen ho amabane alliye je dugu kolot nama ko ka bege sanwe e Useni ni bono ti dorma kele zona sanna Allahu akbar Slamaya nyamari kapu ma kira so mo feta kira sale ko amajande mataka folo min na yuko do dinga de bega barda ka Slamaya bina barosta ako Usen abli kono ne bi sega mingi jere yo do mi segi fa do be Allahu akbar la dri chile Useni mo Useni bataki laje akwa bala musumano sukinata ko nga yorobla kon musake jabi minni woni bala musuko alaga hera ka boni Yazidu ibn Muawiya ta ka here yes katullah atmen yamsay bora Damas kana maga ay madne katima kana maga mango yu bunye uya ngori Wati siro. ama bidem la ya atmen yamsay Wati siro. mango yu bunye ku bere mala surnyana ile ki kautara tonzi ga goslama nyamina kanga kira mode wele kana nyana bo no ya almami Useni ko Yazidu ni islamiyya nyama ya manga ko Useni na kaka ubeno ka wi letri ci Useni man naslamiyya nyaku yalla Useni e batagi mine ka dama jabi Allahu akbar letri nani nana ama shi jabi wi letri ci ka ci fo letri bakle Allahu akbar abakle na mo nana no otiki ko letri kono ko Useni ide ki ko ka fiye ko Yazidu ni atowade Abdullah ibn Ziyada ubika amara ni toyini ni galoye ni mana anneme ka bugulu lara jodo ama fo alanyana mu kira Muhammadu sumoy islamiyya chendo e maso tanime Allahu akbar Bilibili. o kuma min fora batakila o Useni Sra Allahu akbar kanga masra Useni Sra nyini mashima jenaye bala muzo sukena ko ago Useni muara mukalo kasuru kira ku ibisa ibi fa muara mukalo kira ku ibi fa iraki ni tato iraki ka wajja fanjuwe wiya mama ni fa wiya asanu fa mo fla sarega mogola iraki hali bebe kan iraki ta ko fo an zuma iraki ko rasa bala muso barma ke ubeni Allahu akbar Useni maso muso ngama ko kira e fe do bla ne sab masra ko bibliya ataro laje kanani jabi Useni ya ese ka bala muso kulo bashi ko no ko abiseka ke abiseka Useni rafa ka bani ko ati ko abiseka ko talere abado adu me kuma gona ko sugena ko ni ala ya da ka sabe ko ni Useni bi fagani ngalo ingle tano kala ko e abma niga saya fada be bolo kala tika baliya bala muso ko ti abma kamita umma bi wolon fa Allahu akbar shirifuna ashbalu umkanu mo bi wolon fa bara maka ka madine Useni madine Useni bal maka do be o ko Useni ma ko na mangane ko Useni kana ta ko ala bal matoto abata shirifi we mami no e kira so mo alu betu parce que bamana ngi waka gele do ni wo shirifu an va ya mo bi aka fedo wati bana ngi mini fode sikatala ay dara temenya misay ay dara shirifi alu beti mina ni nyafi Bilibili. temenya misay shirifi ko ra mi tende ko ma korotale ma korotale abisere duga kono Bilibili. nga ma korotale
ati ye dudo kono n'olu jogo n'u dame nga dudo be olu be ma korotali o de alu beitu ka duwe alu beitu kore ko Muhammadu joli be mamuna belebele o de Asanu Useni sadiri kira Muhammadu demuso Fatima furla aliyu demunu zora Fatima ta fa olu to de ko alu beitu bo olu ka du be ma korotali mais on ga du bete ma korotali fi jogo de bi korota no te era shirifu do belebele meita aidarede waite alu beiti yede e manoza de umya ni ko akira ko kala rasulullah ka hadisa do fo iba fo labana ko hadisul sharif ha ko ni ya zakorotali dore dore ko fengorotali belebele ko be alu beitu be ma korota ala koti ñu bonya ñu korota ñu yanga olu ga sobbe ibise ga shirifi e kafiri do ibise ga borsona do mais mogote yi ko mogoy labadi mogoy labadi ngami fedo fi ni mogoy galondiga la ko alu beitu do galodo belebele galondiga tala ama bana javatu fe ama ba hinebu fe wiche fraf hal ni ay bolu sola abo chefu arbeti belebele no kira so mogoy sare ba otman ni go sharif o de ma korota lay ba otman ni go alu beiti o de Muhammadu zuriye no kira jolibe mo o ka boni be faga soma sabu president ka wulu ka kusanne mali president ka wulu aka fusanne sabu ne ko e ba fane do ga ka fusanne ne de lubi awake me matsaka wulu president ka wulu garde do bugo kolashi o garde ke sarabine balo ka kalu flake belebele temenyem sen president ka wulu ka draga o bne balo ka kalu kelenge draga kele temenyem sen president ka wulu gawa goro tibola le debe ko mais muna président ka wulu président belebele président bonyana valeur dara wulu ka wulu gantande de ani wulu to mbe kele nyaka yela nga président ka wulu wulu président belebele odo président valeur de wulu ka o de abuye abba kira Muhammadu somogo kira Muhammadu belebele temenyem sen walla kira ko j'ai nommé Aliou le fils d'Aba Talib comme chef Dieu l'a nommé comme chef et vous qui accepterez que moi Mohamed je suis votre chef Aliou aussi votre chef belebele temenyem sen akone Mohamed c'est na ke nyamari ni tere ala yara de yake nyamari aw munu njina ni kira ga nyamari ko c'est de la nyamari belebele Allahu akbar ni wuli bali wati man wode kira somo albetu bala amadu wo ga nyonyi ne Allah sab na nyon zoro bi wara ci wara ko nyera ko yen fulli babe tamule andara na nyala sigatallah qur'an tamule leedu mi woni mbemul ñu foy ni dugu jara ka soro ne fatu am nyon zoro aljina ko sigatallah ni fo na yu mene ni dugu jara ka soro morledo shirinda ka dugu ni mero sigatallah men na ya meddo mi ko kala ene washi ay dala ko alado sigatallah nga dalu bi mulu de ka wajiri damene sandani woro sambi sawani nane ni tan woro bula ataw doni sigatallah o to doni iko yo beke ni nyona kuma gele folla ni do wartu be o kanga ko do kede sigatallah ni ay kuma saka ke fuase bima de sekra sigatallah on ni sekra dumi aka do ko ala kala ta o de o sigashito belebele no tan ne shafa ya shuina famo grondo nteze ga sugo ma do shi belebele ne kuma labano ndo ali hani ngulu tsigani sigashitalla garzaga tsiri ngulu tsini mi itsiga belebele ni fura ga dumuna ni adi amma dunu ga sigatallah ingala na belebele sare shini meta fuiti fuki belebele fuiti fuki ay jarala akakli barabi no gelama bi magaya wallahi belebele sigatallah obma barju galo na fo ni che kangara ni de o kangara no atwa ali ingina na to ko bi mo nyini ka wadu sigatallah ame chuno temle ka dugo ge be ka ni do fe vraiment ni so jara ko na nga hiji de re aja tse pumala no te akunga dugo ka nya mane sigatallah ha seda aja
dugo ko be ke chodi ala kana dugo ke shuno chana ngere ba ngoro da ma ka dugo aha no kan ko so na be kena ka Lila na dakuria fladron fo to che ne kuma che be fluide dakuria fladron ite fluide la kana kula la